an baden tebe shirif la jaba malikono malikoko amba fu ko wali mando sanga an wati bela jelena o kanyam dalila o munu be ni juma kutuba jam kantu fawko amba wala dania ka fo be juma kutuba jam kan kon nana ambi bamako kina mimbe wele ko bananga bugu misirla mi al mambay an karamoy imam sheikh na shawara ambi bananga bugu la kerengere yana bananga bugu misriba amina misri wele la fukata se imam ga kutuba ma ni ga juma jago flasil na al-islamawi mi soralo la anga je anga nyima do fe Aslameu ame alatanu alami anya moria ni kelenyai ko ngan tege di nyoma anga ben anga kangelin fo katlaga o ala kelen tanu alami anya moria ko anga bisigi ya nyuma tani nyonye anga na nyogon bisigi ya jugu ya umay anga na nyogon bisigi ya ni jugumanye umay ka mogo ye doro kasika fo ni ne jugu de ye daluti bolo ini mama kuma fo ka mirite slameya ko may alakira ko may orko so akama iyyakum wa zanna fa inna zanna akzabul hadith mbaw mani bisigi akado bisigiya de kuma belangalonye o bisigiya kele ne kele meka duchi bi ni tara dukon nawla bi do yere be olu te so nga dumuni ke dukono ko mami mbeka tobili ke iba soro ne faga fen kele do dumuni na ka ablanye ni nya ka dumuni ke do mbisa bisigiya fu imame ka ablai kunate ni meso nga ne janfa ni man kono sinina ina masigi muhammad kuma fiye ko bisigi ya jugu ala kan kishi kan tanga ko mai o de ye kuma belan galonye kan sabali o kofe ambe sheria ka fo ala foite o ala kelen ko jenyon tala ka fanga kono ka sheria ka fan kuntigi muhammadu ala ka chidendo aka jondo aka chidendo ala ka kishini nema jidi ani aka o kofe mbadem Allah ta'ala ya faka al-Qur'an kono ako amma kanga ale Allah ta'ala ka juruba kele mine angana farafara islameo ala ya nadi ane ko anga juruba kele mine angana farafara juruba en jumenye ode ala ka nema minaya de ala kira muhammadu ma no la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kango juruba kelemine ibi bolo jiginwo o juruba kelemine ibi bolo de mine wo o juruba kelende mine iye tijani yayo wo o juruba kelende mine ikera saziliya yo wo o juruba kelemine juruba bin islamo be keleme kamine de kiki jija kamine iye suna moye faratoka au bela jelenka je ka juruba kelemine ala be ko de fanye aka alqur'ane kono kanga ale allah ta'ala ka juruba kelemine ko nganjija angana farade anga ale allah ta'ala ka nema kosuma aka nema mi nayo di ama wati mina nan tunye nyogon juguye ale allah ta'ala de nana anduskun fara nyogon ka kanke kelenye ni ale allah ta'ala ka nema kanke fakirem bakilenye note aye mundao ka akan kumbe tasuma dinge do de dala no ye janime dinge ale allah ta'ala ye ankishi kambo o tasuma dinge daina kana nanye arjine kono katla ka anke fakirem bakilenye ni kuma inkoro ka dune aonde kume nyogon juguya aonde kume nyogon faga aonde kume nyogon neni aonde kume nyogon janfa aonde kume kojugu ke nyogon na aonde kume wali muso deturune aonde kume dlomi ame shueni ke ame namaraw ke
ko ka anw to o baara la an bɛ jɔsɔnw na an bɛ sobonw na an b'o baara cɛjugu minnu na ala ko ale nana n'a ka hinɛ k'o di anw ma o hinɛ ye jumɛn ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ye alakira ci an ma ni la ilaha illallah ye ko an ka nin jogojugu ninnu ma an ka ale Allahu Ta'ala ka juruba kelen minɛ n'o ye la ilaha illallah ye ko n'o kɛra tasuma min n'o tun b'an ye o bɛ bɔ an ye ala ye tasuma ta ka bɔ an ye a ye alakira ci an ma a nana ni jogo ɲumanw ye ka jogo ɲumanw di an ma k'a yira minnu ye jogo kolonw ye k'olu to yen o kosɔn alakira ko a ko ne alakira min filɛ nin ye a ko ala ye ne ci k'an kɛ jogobaw dafabaa de ye y'a ye ala ka an ni sababa bɛɛ ala k'a ɲɛ k'a d'an ma ciba sanuma in kama salli ala muhammadin donc o jogoba minnu nana k'an ka ɲɔgɔn minɛ o juruba kelen na n'o jogoba ye an kana ɲɔgɔn janfa an kana juguya kɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ alakira y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na salawatullahi wa salamuhu alayhi alakira ko an ma cogoya jumɛn na a ko mumini na mumini ɲɔgɔn a ko olu b'i n'a fɔ jɔsenkogo fila min ni dɔ bɛ gɛlɛyali kɛ dɔ la i y'a ye silamɛ fila aw bɛna fɔ jɔsenkogo n'i m'a faamuya n'i ye kogo jɔ sisan ka karata da kunna i y'a kɛ kogo kelen ye i y'a dɔn karata bɛ fankelen bɛ bin dɛ mɛ n'i ye kogo wɛrɛ jɔ a kɔrɔ ka karata da sanfɛ mɔgɔ bɛ se ka sigi a suma kɔrɔ walima i ye kogo fila jɔlen i y'a bili tɔli la walima i y'a bili beton na walima i y'a bili bɔgɔ la en tout cas n'i y'a bili kɔni mɔgɔ bɛ se ka sigi a suma kɔrɔ a ko mumini fila bɛ ten donc n'o kogo fila jɔra n'i ye kogo kelen ci ka bɔ yen i b'a ye bili in bɛ bin a bɛ kari walima tɔli in bɛ bin walima karata in bɛ bin mɔgɔ tɛ suma sɔrɔ a la ko mumini fila bɛ ten de donc muminu min bɛ ɲini an fɛ an ka bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka yafa ɲɔgɔn ma a mago bɛ nin de la mumini na mumini ɲɔgɔn bɛ ten dɛ i silamɛ ɲɔgɔn dɔ ye gɛlɛya bɛ a kan i bɛ se ka gɛlɛya wuli a kan gɛlɛya wuli ka bɔ a kan silamɛya ko ten i ye mumini de ye i ye silamɛ de ye i ye mɔgɔ dɔ ye minize de don nka a n'a ka minizeya bɛɛ a fɔrilen b'a la fo k'a dama tɛmɛ nka bari baarakɛminɛn de tɛ a bolo ko ni fɛn bɛ e bolo e min ye silamɛ ye e min ye mumini ye a dɛmɛ i ka hinɛ a la i ka baarakɛminɛn di a ma ni sudɛri de don a bɛ sudɛli de kɛ a bɛ ɲini fɛ a bɛ dun se baara la i ka sudɛli minɛn san k'a di a ma silamɛya mago bɛ min na o ye nin de ye an ka bɛn k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin de ɲininen bɛ an fɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na nin de ɲininen bɛ ala fɛ a faamuyali ko ɲuman ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma a ko o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ye n baden muminiw alakira nana n'a ye sallallahu alaihi wasallam ko cogo di a ko jamakulu min tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ Allahu Ta'ala tɛgɛ faralen bɛ olu de tɛgɛ kan o kɔrɔ ye mun ye jamakulu minnu kɛlen bɛ kelen ye n'u kɛlen bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɛ ko ala bolo faralen bɛ olu de bolo kan i y'a ye o kɔrɔ ye en tant que aw faralen bɛ ɲɔgɔn kan aw kelen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na ko ala ka dɛmɛ bɛ jigin aw kan nka ni aw farala dun i k'a dɔn ko o bɛ k'an bolo baara ye dɛ n'o kɛra dɔrɔn ala fana b'an bolo kun bila a ka dɛmɛ min bɛ an nɔfɛ a b'a ka dɛmɛ tigɛ an na pour que ala ka dɛmɛ ka na o k'a sɔrɔ an yɛrɛ ye ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an mago bɛ min na bi o ye nin de ye donc a faamuyali ko ɲuman ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma a tilala a ko n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma dun ko an kana fara-fara an ka kɛ ala ka jɔnma kelenw ye nin farafarali an k'a lajɛ silamɛw an ni ɲɔgɔn cɛ n'an farafarala jugu bɛ se an na dɛ walahi n'an farafarala jugu bɛ se an na i m'a ye hali du kɔnɔ ni farafara nana du kɔnɔ bɛɛ n'i ka guwa du bɛ ci balima fa kelen ba kelen aw bɛ du kelen kɔnɔ aw bɛ farafarala ka guwaw sigi aw denw bɛ ban ɲɔgɔn na aw musow bɛ ban ɲɔgɔn na du yɛrɛ fana bɛ ci bɛɛ lajɛlen bɛ taa i yɛrɛ ye o ye tiɲɛni de ye o de kosɔn a fɔra ko farafarali man ɲi sigida la an kana farafara an ka ɲɔgɔn minɛ an ka taa bɔ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn fo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sigida la an ka bɛn o de ɲininen bɛ an fɛ a faamuyali ko ɲuman ala k'a di an ma baarakɛda fana na
minnu bɛ baara kɛ yɔrɔw la aw kana fara fara a ye fara ɲɔgɔn kan aw ka hakilinaw falen falen aw ka ɲɔgɔn ɲininka aw kana kɛ ni juguya ye aw kana kɛ ni kɔniya ye n'a y'o kɛ dɔrɔn baara bɛ tiɲɛ aw bolo donc an ka fara ɲɔgɔn kan silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ misirimɔgɔw an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nin de ɲininen b'an bolo ko n'an farala juguw bɛ se an na ala kana juguw se an na ala kana juguw se an na o de la ala kira nana n'a ye tuguni sallallahu alayhi wa sallama a ko ala bi jɛ ni fɛn saba ye an bolo fɛn saba ala bi jɛ n'o de ye an bolo a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ko an ka ale alahu taala bato an kana foyi fara ale ala kan an ka ale ala de kɛ kelen ye an kana foyi fara ale ala kan nin de ka gɛlɛn kosɛbɛ n'an donna nin babu kɔnɔ an mago bɛ hali wala bi an tɛna se k'a sɔrɔ an ka alahu taala bato a bato cogo ɲuman na an k'a dɔn ale de y'an da a b'an fa a b'an kunu a b'an ɲininka an ka fɔta ani an ka kitaw la lahara jɔ don o tumana o ye kelen ye a filanan ye jumɛn ye n'an ma fɛn fara ale ala kan k'a bɛ min fɔ an ye k'a gɛlɛya an ka ale alahu taala ka juru minɛ an kana fara fara an ka ale alahu taala ka juruba kelen minɛ an kana fara fara an kana ɲɔgɔn kɔniya an kana ɲɔgɔn juguya an kana ɲɔgɔn janfa nin de ɲininen bɛ an fɛ ko n'an fara farala juguw bɛ se an na sabanan ye jumɛn ye ko ala ye mɔgɔ min kɛ an ɲɛmɔgɔ ye n'a ye o bila an ɲɛ an k'an jija an k'an kɔnɔnajɛya o tigilamɔgɔw ye ala ye mɔgɔ mɔgɔ bila ɲɛ k'o de y'i ɲɛmɔgɔ ye o kɛra alimami ye sa o kɛra baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye sa o kɛra dukɔnɔna ɲɛmɔgɔ ye o kɛra sigida ɲɛmɔgɔ ye o kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye diɲɛ na ni ala y'o de kɔni bila aw ɲɛ k'o y'aw ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen k'i kɔnɔnajɛya o ye an kana o tigilamɔgɔ janfa tuguni mun ye jamaw ci bi ka jamaw yɛrɛkɛ bi o de ye ɲɛmɔgɔ min bilala ɲɛfɛla la ni mɔgɔw bannen bɛ o ɲɛmɔgɔ la n'u ka sira t'a la u b'a janfa u b'a kɔrɔfɔ u bɛ duguduguni kuma fɔ a kɔfɛ o min bɛ yen o de bɛ ka dugu ci wa o de bɛ ka jama jɛnsɛn o de bɛ ka jama ci f'an ka nin de bɔ a la an ka ɲɛmɔgɔw bonya an ka sɔn u ye an ka tilen u ye an k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana in yɛrɛ n'an y'a jateminɛ tɔn joli b'an ka jamana kɔnɔ tɔnba damadɔ bɛ yan nɔ a fɔlɔfɔlɔ o de ye amipi ye filanan o ye limama ye sabanan o ye haut conseil islamique ye naaninan o bɛ kɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye mɛ ani ijma ani jeunesse limamaw olu n'a ɲɔgɔn siw olu caman de bɛ anw bolo yan ninnu bɛɛ lajɛlen ka kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ jamakulu kelen ye ka hakilina ɲuman di silamɛw ma jamana kɔnɔdenw ma jamana mago bɛ min na bi o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka yafa ɲɔgɔn ma jamana mago bɛ min na bi o ye nin de ye silamɛya yɛrɛ mago bɛ min na bi o ye nin de ye et surtout bi an bɛ waati min na haut conseil islamique yɛrɛ o kɛlen bɛ k'a tɛgɛ mɔɔnɔ bɔ bi jamakulu bɛɛ nɔfɛ tɔn o tɔn bɛ an ka jamana kɔnɔ ni silamɛ tɔn don a y'i bolo mɔɔnɔ bɔ a bɛɛ nɔfɛ ko bɛɛ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ jamaba kelen ye haut conseil y'o ɲini ni haut conseil y'o ɲini dun silamɛ an bɛ mun kɔnɔ e min ye tijaniya ye sɔn i ka o juruba kelen minɛ e min ye kadiriya ye sɔn i ka o juruba kelen minɛ e min fana ko k'i ye saziliya ye o minɛ e min ye sunamɔgɔ ye o minɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra sisan jamana bɛ basigi n'o kɛra silamɛya bɛ basigi n'i y'a ɲɛ nin bɛɛ la ko bɛn tɛ ka na an ni ɲɔgɔn cɛ furukufuruku min bɛ yen ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ ko n'an farala fara in man ɲi dɛ donc a faamuyali ko ɲuman ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma o kosɔn alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye min fɔ an ye k'a gɛlɛya o de ye nin ye ni ɲɛmɔgɔ dira an ma an k'an hakili to ɲɛmɔgɔ la an k'an kɔnɔnajɛya ye n'a ye ko kɛ n'a ma ɲɛ yanni an ka yɛlɛ réseau kan k'a dɔgɔya walima an ka taa sigi kɛrɛfɛla la k'a kɔrɔfɔ taa fɛ yen i b'a ka so yɔrɔ dɔn i n'a ka sigi aw ka kuma a karisa i ye nin min kɛ i y'a kɛ ka da kun jumɛn kan i ka dalilu ye jumɛn ye a ka dalilu ye min ye a b'o f'i ye e fana ka dalilu ye min ye e b'o f'a ye n'a ye ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn a banna a ma se aw ka yɛlɛ réseau kan ka ɲɔgɔn fa neni ka ɲɔgɔn ba neni ka ɲɔgɔn dɔgɔya non silamɛya mago tɛ nin na bi silamɛya mago tɛ nin na bi ayi silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ an ka nin bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn ani kelenya an k'o de don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka siran ala ɲɛ don dɔ la a bɛna kɛ i n'a fɔ an si tɛ dugumakolo kɔ kan wa usalli wa usallim ala khairil anam sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kasiran walhamdulillahi rabbil alamin
Allahu ta'ala ko aka alqur'ani kono akwa ngana nyogon sama sama la ilaha illallah muhammadur rasulullah al-islamu yala islamu nyebe ni na qur'ani kono wa wal mawmani ye qur'ani kono di wala tanaza'u aw kana nyogon sama sama dine inofe aw kana nyogon sama sama dine in kono aw kana furugu nyogon koro dine in kono aw kana funteni nyogon koro dine in kono aw kana nyogon soso ka damateme dine in kono la wala tanaza'u aw kana nyogon sama sama aw kana nyogon sama sama ye jumenye ne kera tijaniya ye sona ki ka dine be dilani tijaniya de ye be ala sɔrɔ ni tijaniya de ye ka tijaniya o kɛ a cogo la mais kana fɔ ko tɔw ta tɛ tiɲɛ ye wala tanaza'u kana fɔ ko tɔw ta tɛ tiɲɛ ye ye sunnamɔgɔ de ye bɛ hakili la ko bɛ ala sɔrɔ ni sunnaya de ye n bɛ n bolo minɛ n bɛ ala sɔrɔ n'o de ye k'i ka sunnaya kɛ i ka sunnaya kɛ i kana fɔ tɔw ta tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ min ko ye saziliya ye mɔgɔ min ko ye bolojigin ye mɔgɔ min ko ye bolominɛ ye i kana tɔw kafiriya ala ko aw kana ɲɔgɔn sama sama aw kana ɲɔgɔn sama sama diinɛ in nɔfɛ la ne ta de ye tiɲɛ ye ne ta de ye tiɲɛ ye ne ta de ye tiɲɛ ye ala ko fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa wala tuzakku anfusakum mɔgɔ si kana fɔ k'ale b'a yɛrɛ sanuya ne de ye silamɛ ye ne de ye silamɛ ye ne ta de ye tiɲɛ ye ne de ye muminu ye ne bɛ min kan o de ye tiɲɛ ye ko maa si ka n'i yɛrɛ sanuya ale ala de b'a dɔn min ta ye tiɲɛ ye aw kɔni k'a kɛ dɔrɔn a ko aw kana sɔn ka ɲɔgɔn sama sama ko n'a ye ɲɔgɔn sama sama a ko cogo di a ko fatafshalu aw bɛna jɛnsɛn dɛ aw bɛna jɛnsɛn ala de bɛ ka nin fɔ tan fatafshalu aw bɛna jɛnsɛn n'aw jɛnsɛnna o kɔrɔ ye mun ye aw bɛna fara fara ala kumana yan dɛ aw bɛna fara fara cogo jumɛn na a ko watazhaba rihukum silamɛya kasa duman min bɛ aw nɔfɛ o bɛ taa juguya kasa goman bɛ na baɲɔgɔnna kasa goman bɛ na aw bɛna ɲugu ɲɔgɔn na banakabugu misiriba filɛ nin ye dɔ ka so bi yan o b'a fɔ ne tɛ sali nin misiri in na n bɛ taa sali misiri wɛrɛ de la barisa na nin b'a bolo minɛ a y'a lajɛ dɛ ne tɛ sali nin kɔfɛ barisa nin b'a bolo jigin mun y'a sama an ye ɲɔgɔn sama samali min kɛ ko bolominɛ ye tiɲɛ ye ne bɛ to o de la ne tɛ bɔ o la fɛn fɛn tɛ k'a bolo minɛ o bɛɛ lajɛlen ye musiriku ye o bɛɛ ye kafiri ye o tumana sisan kasa goman in donna ani ɲɔgɔn cɛ e bɛ seli fana sali ne b'o sali e bɛ lansara sali ne b'o sali e bɛ fitiri sali ne b'o sali e bɛ safo sali ne yɛrɛ bɛ safo sali e bɛ fajiri sali ne b'o kɛ e bɛ taa hiji la ne bɛ hiji e bɛ sun ne bɛ sun e bɛ saraka bɔ ne bɛ saraka bɔ e bɛ ɲumanyaw kɛ ne b'o kɛ e ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ne ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a juguya kun bɛ min a bɛ min e bɛ se ka ɲugu ne na ni mun ye tuguni e bɛ ɲugu ne na ni mun ye tuguni ne ko ne dalen bɛ moriya de la ne dalen bɛ sɛbɛnko de la ne dalen bɛ nasiko de la donc komi ne dalen b'o la ne to ye ne k'o kɛ e kana ɲugu ne la n'o ye ala bɛ k'o de fɔ ko i kana ɲugu ne la n'o ye parce que ne dalen b'o de la o e kana fɔ ko ne ye musiriku ye o man ɲi kana fɔ ne bɛ k'o mun kɛ o ye musirikuya de ye o kuma de man ɲi o to ye ne ta to ye ne ka n ta kɛ dɔrɔn ne bɛ e to ye e k'i ta kɛ dɔrɔn e fana ko e ye sunnamɔgɔ de ye e dalen bɛ o de la i ta in kɛ ne sɔnna foyi t'a la mais an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ala ka juruba kelen na n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama o ka fisa an ka ɲɔgɔn fa neni o ka fisa an ka ɲɔgɔn ba neni o ka fisa an ka ban ɲɔgɔn na ka taa kɛ an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ka taa kɛ si mago tɛ si la ne ye sigilen bɛ yan ne tɛ sigi yan parce que e ye sunnamɔgɔ ye ne fana ye tijaniya ye ne tɛ sigi e kɛrɛfɛ sɛbɛn b'e la e ye kafiri de ye ne tɛ magɛrɛ e la n tɛ n tɛgɛ d'i ma ala ko an ka nin dabila fatafshalu aw bɛ fara fara n'aw fara la dun aw kasa duman bɛ taa kasa goman min bɛ na ba ɲɔgɔn na kasa goman de bɛ na juguya kasa goman de bɛ na ɲɔgɔn faga o kasa jugu de bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ
ba ɲɔgɔn na o de bɛna n'o kɛra dun silamɛya bɛ tiɲɛ silamɛya bɛ kari an bɛ malo juguw b'u sago sɔrɔ an na juguw b'u sago sɔrɔ an na silamɛya juguw kana se k'u sago sɔrɔ an na a bɛ dépend anw yɛrɛ de la fo anw de ka sabali an ka segin an kɔ an ka ɲɔgɔn minɛ silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni amipi y'an wele an k'u jaabi ni limama y'an wele an k'a jaabi ni haut conseil y'an wele an k'a jaabi tijaniya y'an wele an k'a jaabi kadiriya y'an wele an k'a jaabi shaziliya y'an wele an k'a jaabi haut conseil y'an wele an k'a jaabi dɛ yɔrɔ o yɔrɔ y'an wele an k'a bɛɛ lajɛlen jaabi ala kama kira kama n'u y'an wele ka taa n'a sɔrɔla silamɛya kuma don jamanajɔ kuma don an n'u bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ni silamɛya kuma tɛ jamana ci kuma don an t'o k'u nɔfɛ an bɛ a kɛ ala ta ye nin de ɲininen bɛ an fɛ nka an kɔni k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma walikɛzimina alghaiza walafina ani nas wallahu yuhibbul muhsinin walikɛzimina alghaiza maa minnu bɛ dimi kelen kun walafina ani nas ka yafa u ma ɲɔgɔn ma wallahu yuhibbul muhsinin ala bɛ ɲumankɛlaw de fɛ ya rabbi ala k'an ci ɲuman na ni ala y'an ci ɲuman na silamɛw an bɛ lafiya dɛ nin ye ala ka kuranɛ aya ye a ye min di an ma o de kosɔn alakira sallallahu alaihi wa sallam ale nana ni a ka daluya ye nin kumakan in na a ko cogo jumɛn na a ko aw tɛ don arijinɛ kɔnɔ fiyewu aw tɛ arijinɛ kɔnɔna sɔrɔ fiyewu f'aw ka limaniya ka kɛ mumini ye wa aw tɛ se ka kɛ mumini ye aw tɛ se ka kɛ maa limaniyalen ye fiyewu ko fo aw ka ɲɔgɔn kanu wa aw ka ɲɔgɔn kanu n tɛ fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna n'a y'o kɛ aw bɛ se ka ɲɔgɔn kanu sahaba ko o ye jumɛn ye ya Rasulallah a ko a ye foli cari aw ni ɲɔgɔn cɛ a ye to ka ɲɔgɔn fo n'a ye ɲɔgɔn fo aw kanu bɛ don ɲɔgɔn na mais aw m'a ye maa o maa de bɛ tɛmɛ a silamɛ ɲɔgɔn na ou bien maa o maa bɛ tɛmɛ mɔgɔw la n'i t'u fo bɛɛ b'i kɛ maa lankolon ye bɛɛ b'i kɛ maa yadanti ye i bɛ ko bɛ goya bɛɛ ye i bɛ nege bɔ bɛɛ la mais n'i bɛ maaw fo i ko bɛ diya mɔgɔw ye o de kosɔn ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam k'an ka foli kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n'an ye ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn fo foli min filɛ nin ye o ye sunna ye mais ka laminɛni kɛ o de ye farida ye iza huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsan minha aw rudduha ni ala ka kumakan ye kuranɛ kɔnɔ n'aw fora ni dɔ k'i ma assalamu alaikum k'i k'a fɔ wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ni se k'o fɔ ko a fɔ assalamu alaikum mais n'i kɔni y'i man kun lahara jɔ don e dun y'a mɛn lahara jɔ don e y'i ban k'a ka foli min laminɛ i b'o sara a ye parce que a ka hakɛ de don a ka hakɛ de don u b'i ka ɲuman dɔ tigɛ ka di a ma o hakɛ la parce que i banna k'a laminɛ i y'a ye donc an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na nin nafa bɛ nin na o tuma na an ka ɲɔgɔn fo silamɛw an ka datigɛdala bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ala kɛra ka kuma de y'o ye sallallahu alaihi wa sallam o kɔfɛ kira nana mun fɔ tuguni o ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye a ko an kana ɲɔgɔn hasidiya an kana ɲɔgɔn hasidiya ɲɛngoya ani ɲɔgɔn juguya minɛni alghillu wal hasadu yakulani alhasanat kama taakulu narul hatab k'i sigi ka mɔgɔ kɔniya a ma foyi k'i la ka juguya a ma foyi k'i la o bɛ mɔgɔ ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen dun k'a ban pewu i n'a fɔ tasuma ye lɔgɔ dun k'a ban cogoya min na i bɛ taa alikiyama kɛnɛ kan i bɛ taa sɔrɔ i ni sali caman taara i ni sun caman taara mais i kun sigilen min bɛ k'i dawolo fara ɲɔgɔn kan ka to ka mɔnɛ mɔgɔ kɔrɔ ka juguman k'a la i b'o min kɛ o de bɛ k'i ka ɲuman dun dɔɔnin-dɔɔnin i bɛ fɛn o tuma lahara jɔ don i b'a sɔrɔ foyi t'i bolo yen donc a faamuyali ko ɲuman ala k'o di an ma kira ko kumana a bɛ min fɔ an ye k'an gɛlɛya an kana ɲɔgɔn ɲɛngoya an kana taa ɲɔgɔn ka kow ɲɛɲini ka bɔ n'o ye ka taa mankutu tiɲɛ kɛ ni a ye k'an kana sɔn o ma dɛ k'o man ɲi a sabanan ye jumɛn ye tuguni ye silamɛw ko an kana ɲɔgɔn kɔniya an kana an kɔ don ɲɔgɔn na an kana ɲɔgɔn fɛsɛ ka taa mɔgɔ ka ko ɲɛɲini ka tila k'a lakari n'a ye k'an k'o dabila an ka kɛ ala ka jɔnba kelenw ye ya rabbi ala ka an kanu don ɲɔgɔn na ala k'an hinɛ don ɲɔgɔn na an ka jamana ye ala k'a basigi k'a hɛrɛ kɛ an ni a ye ciba salima in kama salli ala muhammadin an ka kɛ balima kelen ye fa kelen ba kelen silamɛw o de ɲininen bɛ an fɛ a ti bɛn silamɛ k'a datigɛ a silamɛ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ tile 3 kan n'i donna du kɔnɔnaw la bi fa kelen ba kelen du kelen kɔnɔna la bi u datigilen bɛ ɲɔgɔn na mun na fa kelen ba kelen aw datigilen bɛ ɲɔgɔn na mun kelen kama n'aw dun datigɛla ɲɔgɔn na tile 3 kɔfɛ aw ka sun jɔra aw ka sali jɔra aw ka ɲuman jɔra n'i ye fɛn fɛn kɛ a si tɛ minɛ
a si tɛ minɛ f'aw ka yafa ɲɔgɔn ma k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kuma ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ a bɛ baara fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ dulon sanni dugu cɛ don min na n'aw kumana ɲɔgɔn fɛ a bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ wa n'aw ma kuma ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ n'aw tora kumabali yɛrɛ ye a jɔlen bɛ te to yen n'i sara o kɛra fu ye i perila o baara ɲumanw na aw k'a lajɛ bani datigɛ nala kɔlɔlɔ aw k'a lajɛ bani bon o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ misiriw kɔnɔ datigɛ nalaw bɛ yen du kɔnɔnaw la datigɛ nalaw bɛ yen baarakɛyɔrɔw la datigɛ nalaw bɛ yen sigidaw la datigɛ nalaw bɛ yen an b'an ko min ka taa an ja min jagokɛdaw la o cogo kelen de don a silamɛw a tɛ jɔ an ka sabali ten a tɛ jɔ an ka miiri ten a tɛ jɔ an ka segin an kɔ anw de ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah hali bi anw dɛsɛra ka bɛn maa si tɛ maa si fɛ maa si tɛ fɛ ka maa si y'a ɲɛ la ala ye dan cogo min na e bɛ ten ala ye ne dan cogo min na ne bɛ ten e tɛ se ka ne dangoya yɛlɛma ne tɛ se k'e dangoya yɛlɛma juguya kun ye mun ye juguya kun ye mun ye an ka ɲɔgɔn ɲininka nin na o tɛmɛnen kɔfɛ alakira bɛ na n'a ye tuguni salawatullahi wa salamuhu alayhi a ko silamɛw alakira y'a bɛɛ lajɛlen fɔ an ye allahu akbar a ko silamɛ o balima de ye silamɛ ye silamɛ balima y'a silamɛ ɲɔgɔn de ye ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ a dɔn n'a ye hɛrɛ sɔrɔ a dɔn ni problème y'a sɔrɔ a dɔn a ye n'a ka yɔrɔ jenina taa dɛmɛ n'a ka fɛn tiɲɛna n'i bɛ se k'a dilan a dɛmɛ i k'a dilan silamɛ e balima de ye silamɛ ɲɔgɔn ye dɛ a y'o de fɔ an ɲɛna a ko o tuma na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛ balima ye a silamɛ ɲɔgɔn ye wa silamɛ tɛ a silamɛ ɲɔgɔn a t'a silamɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah silamɛ t'a silamɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ an ka lajɛ bi a bɛ cogo di anw silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ tɔɲɔni b'an cɛ wa tɔɲɔni t'an cɛ aw k'ale de ta allahu akbar allahu akbar silamɛ t'a silamɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ silamɛ t'a silamɛ ɲɔgɔn labila o kɔrɔ ye silamɛ t'a silamɛ ɲɔgɔn janfa silamɛ t'a silamɛ ɲɔgɔn janfa a t'a labila a jugu ye jamais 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 silamɛw maliyɛnw a sera sa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma an kana ɲɔgɔn labila an kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ an kana ɲɔgɔn juguya an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ de ye jamana kelen mɔgɔ ye an bɛɛ de ye maliyɛnw ye jamana foyi t'an bolo mali kɔ o mali min b'an bolo a ye cɔ mali an k'a minɛ an ka duwawu k'a ye an bɛ se ka min kɛ jamana ko la an k'a kɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na ka koto ɲɔgɔn ta la ni gɛlɛya bɛ yen an kana dɔ fara gɛlɛya kan jamana kɔnɔ an k'a lajɛ ka nɔgɔya don an ni ɲɔgɔn cɛ mɛ gɛlɛya bɛ yen e bɛ ka gɛlɛya wɛrɛ fara a kan o tuma a kɛra cogo di donc ala k'a ni sababa bɛn ala k'a ɲɛ k'a d'a ma ciba salima in kama salli ala muhammadin allahu akbar allahu akbar بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ni nabi dan sigi bi juma kutuba la an ye min sɔrɔ bana abugu misiriba la an karamɔgɔ ani an ka sheko sheikhana jawara ale ka kutuba la kutuba min bolila alisilamɛw ka bɛn an'u ka kelenya an'u ka don da kelen ka bɔ da kelen kutuba min bolila o kan an b'a deli ala subhanahu wa ta'ala fɛ a mɛnnen kɔ ka baara kɛ n'a ye ala ko nɔgɔya ne na alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye an ti sɛgɛ an ti ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye alil makam السيد الشريف عثمان مدن حيدرة شين كان يبي على بلو على كودي أنام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين شكرا لكم في أمان الله